Dɔgɔnɔ jamana kɔni lakodɔnnen don a ka seko ni dɔnko kama i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogo min na. Kun bɛ sɔn caman bɔ nin ɲɛnajɛ sugu kun tɛ se ka kɛ nka bi basigi o kɔni bɛ ka na dɔɔni o hukumu kɔnɔna na maaw ye ɲɔgɔn sɔrɔ Koro n'an b'a wele ko Festival International des Arts. Yabuɲo Togo ale ye Koro ka den mun sigilen bɛ Bamako. An nisɔndiyara kosɛbɛ, an kunna wololen de don. Mali mago bɛ dɛbɛ nin na ko Mali kura ye fɛn min ye an bɛɛ ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ. Festival in ta ko duurunan bɛ tali kɛ bɛn ni kelenya bɛ se ka sinsin cogo min na an ka jamana kɔnɔna na. Isaka Sunkuru ale ye maire ka dankan ye an k'ale lamɛn. An bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan an ka se ka fɛn mun sɔrɔ la a ka na jɛ an bolo. Sewa ni nisɔndiya o de kun bɛ ye maaw ɲɛda kan. Rebeka Togo ale ye muso tɔnkuntigi ye Koro. Ni ko ni b'a yira ko hɛrɛ bɛ ka nati an ka yɔrɔw la. Merci à la jeunesse de Koro pour Tijani Wedraogo, VOA Bambara tɔgɔ la ka bɔ Koro.